Nɛgɛ kaɲɛ 10 ale ni kelen ale sera arajo jɛkafɔ ale sanfɛ ni wagati na aw ma ɲinɛ aw ma fili min ye sibiri ladaw an bɛ ale kɛnɛ kan sibiri o sibiri ni ala sɔnna ma ni nin wagati sera arajo jɛkafɔ ale sanfɛ ka kɛ ni anw ka ɲɛma karamɔgɔ Buwa Jabate ale ka laɲiniw kɔnɔ ka se ka dɔgɔkun kibaru ni k'u fara ɲɔgɔn kan kunnafoni minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn ka taa se juma ma ni ka se ka o lase aw ma k'aw to aw ka cakɛdaw la walima k'aw to aw ka so sigalafiɲɛbɔw la k'aw to aw ka salon kɔnɔ ka se ka kunnafoniya cogo min na dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna la ni an y'o kɛnɛ kan an bɛ studio Thierno Amedi Cham ale tɔgɔ la kumaso kɔnɔ la radio jɛkafɔ la radio des grands événements bi ye mun kɔni ye sibiri do ye ni ale bɛnna juillet kalo tile 10 ale ni 8 san 2026 dɔgɔkun kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔ wulikajɔba min bɛ ka kɛ bi a dogolen tɛ maa si la mun ye jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan n'o bɛ tali kɛ an ka tunkarankew kan diaspora malienne na maa 7,000 ni a kunkanfɛn ka se ka wele kɔni kɛ k'a fɔ maa 700 participant kunda jamana 60 ni a kunkanfɛn o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ kabini nin kalo tile 10 ale ni 6 wa ni ala sɔnna bi sibiri yɛrɛ baaraw kɔni bɛ kun cɛ sabula tile 3 kɔnɔ jamanadenw seginna ka na ka kɛ ni jamana ɲɛma ka welekan ye général d'armée Asimi Goïta ka se Musa Aga Attaher ma ka se maliden minnu bɛ jamana kɔ olu ka ɲɛma Habibu Sila au conseil malien de l'extérieur fo se jamana gouvernement ɲɛma ma ale tun ye jamana ɲɛma ka ciden ye kɛnɛ ka se ka baara kurumukali kɔni kɛ wa kunungo mun ye jamana ambassadeur minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ani an ka ambassadeur minnu bɛ Addis Abeba ale ni mun kɔni union européenne ale kɔnɔ olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an da bɛ don kɔrɔfɔ la bi sɔgɔma in na. Mali sifinaka minnu bɛ wele ko les jeunes leaders olu farala ɲɔgɔn kan ni ka wuli ka jɔ kɛ kunnafoni di baro ka ɲɛsin anw ka jamana finitigilakaw n'o bɛ tali kɛ forces armées maliennes an n'an dɛmɛbagajɛkulu min bɛ wele ko Africa Corps Sirisi jamana maaw ka se ka tabasibila ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka don ANEFIS mara kɔnɔna la ka kɛ ni mun kɔni ye colonel Attaher Mayiga n'a ka cɛdenw ka wuli ka jɔ k'o tɛ se ka kɛ ko ye ko min a bɛ to ten fo ka wuli ka jɔ kɛ k'a yir'u la k'a fɔ malidenw b'u nɔfɛ da bɛ don kɔrɔfɔw la. Fo ka taa se an balimamuso dɔ ale ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka musow dɛmɛ cogo min na jamana bɛ se ka yɛrɛ cogo min na ka se ka cakɛda belebele an ka jamana kɔnɔ cakɛda min bɛ tali kɛ mun kɔni ye safunɛw safunɛ jiman safura safunɛ kurumanw kan ka se munituluw ma ka se k'o wuli ka jɔ kɔni kɛ kuma kɔni ye colonie groupe international olu ka lancement kɔni kɛ an da bɛ don kɔrɔfɔw la. Fo ka taa se an ka jamana minisiri so fila ka daminɛ ministère de la défense n'o minisiri yɛrɛ ye général d'armée Asimi Goïta a ka ministre délégué Umaru Jara général de division ka taa se mun kɔni ye Daoud Ali Mohamedine ma ministre de la sécurité olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni ka se ka commencer ni baraka ka kɛ ni jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta ale ka san 5 wuli ka jɔ baara minnu kɛra ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye minɛn minnu sanna kɛlɛ bɛ da kun kan bi an da bɛ don kɔrɔfɔ fɛnɛ la. Fo ka taa fara kunnafoniw caman kan an da bɛn'o don kɔrɔfɔw la bi ni ala sɔnna ma sabula mun kɔni ye dɔgɔkun ale bɛ kun cɛ kunungo o kibaru bɛna s'aw ma san sanga kunkurunin kɔnɔ an da don kɔrɔfɔw la mun ye kuma bara aw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne maa min na jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na technique la o bɛ an ka directeur technique kɔni bolo mun ye Ahmed Dakte le prince de technique bɔlɔlɔ siraw fɛ Sylvie Dako ale bɛ baaraw la ka sɔrɔ ka baara kalifa an ka ɲɛma la karamɔgɔ Buwa Jabate fo ka taa se mun kɔni karamɔgɔ Bukari Tarawele Amadu Munkuru a bɛ nin dugumana cɛ rédaction kɔnɔna fo ka taa se mun kɔni baara tɔw ma an na wulikajɔ bila bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔma in na. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana maraba général d'armée Asimi Goïta ka kɛ n'a ka wulikajɔ ye Mali den minnu bɛ jamana kɔ kan ladala salongo a y'u wele u ka segin ka na anw ka jamana kɔnɔ ni ka segin ka na sigi ka kuma ka se ka fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu bɛ malidenw na jamana kɔ kan olu mun kɛn bɛ ka kɛ bi ŋana minɛŋanaw ye jamana wɛrɛw kan bi ni ka se ka nafolo siraw dayɛlɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ k'a b'u wele u ka segin ka na anw faso la ko sabula tunga ale tɛ danbe dɔn o wulikajɔ filanan o dayɛlɛla mun kɔni anw ka jamana kɔnɔ mun kɔni ye kabini kalo in tile 10 ale ni 6 fo ka taa se bi a yɛrɛ n'a bɛna bɛn sibiri ma kalo tile 10 ale ni 8 maliden ma mun kɔni ye k'a fɔ 700 olu kɔni tun ye participants ye fo ka taa se mun kɔni jamana 60 ni a kunkanfɛn ka se k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na a fɔ o ma ko mun kɔni lancement officiel de FID forum international la diaspora malienne 2e édition o baara kɔni bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ faba kɔnɔna la CICB ale kɔnɔ centre international de conférence de Bamako nin bɛna kɛ sababu ye jamanaden min bɛ jamana kɔ kan o bɛɛ lajɛlen ka segin ka na ɲinan ta a bɛ f'o ma ko sigikun n'o bɛ tali kɛ thème ka f'o ma nanzarakan na mun kɔni ye diaspora malienne et investissement productif bâtir
bâtir un Mali économique fort pour un développement durable. O te dore jamana demu be jamana ko ka se ka commencer ngani nga singana jamana kono kana chake dawda ile soro ko sirafe ya samu ko ni yirwa kuntala jam se ka sabati chumna an ka jamana kono o barade ko ni ke ka bebla mami ka demfa kono jamana nyama jinatar me asimi goita alere masaka kene soro nga dana ta nin ka daga gouvernement nyama ka metalikem ko ni docteur Abdoulaye Maïga général de division premier ministre ale kumbe kenen kam wale kelefe munye ka damne commune 3 ale merba madame Jire Mariam Diallo ale kumbe kenen kam fo ta semi ko ni oyem no be talike jekulu bam ga bara be tungara ken ka wuli ka jo sebirma olu fene ka nyama ka ci kumbe kenen ka munye e Sylvia Bertrand fo na se mali demunu be jamana ko kan no be talike ho conseil de malade lecture olu fene ka nyama Habibou Sila fo nek kumbe kenen kan ananga ministre mi ka bara be jamana dum be jamana ko kan olu ka wuli ka jo barawma Moussa Aga Ataher ministre des Maliens établi à l'extérieur fene kumbe kenen kan anya fo ci na fo se jamana gouvernement nyama re Abdoulaye Magal kumbe kenen kan o kera baraw da ile do yere wa baraw tora sena mu ko ni akun flana olu baraw kera mu ko ni kunungo jumado wa biere sibiri ni ala sonama baraw be kunche na kunungo wuli ka jo ba kon kera tuguni ka se ka mu ko ni jamana ambassadeur mu bi an ka jamana kono ni ka se ko ru fara nyon kan ka da mine mu ko ni ambassadeur mbe talike mu koni shini jamana olu kumbe kene kan ani mu koni Union Européenne ambassade fene kumbe kene kan ka se Maroc ali mere jamana wulele pe invité o fene kumbe kene kan fo na se mu koni ambassadeur des Nations Unies olu fene kumbe kene kan ani diplomatie chama an were ka jamana togola Addis Ababa ka feno Ethiopie ambassadeur mbe no na be talike mu koni Madou Diallo ale fene kumbe kene kan fo se Mali ambassadeur mbe Union Européenne ale fan fela no be talike mu koni Issa Kanfouré fene kumbe kene kan bara nyere be kumbe kan nundo mami fe o de anga jamana ministre mi ga bara beneme jamana ko ka Moussa Aga Taher o ya yira ka fo ni jatemineke Mali ni Mali demunu be jamana ko ni jamana ni nyogon che janya kilometre ba wolum vla ni kilometre keme ali ni tanikele ni o be jatemine ka yimbe tagama ka singana au fa jamana na ko ba yira ka fo Mali denu be Mali ko ni fe o ko ni kera kunungo wuli jo min ko ni kera so ma da re fe no panel ko ni o panel mi na wuli jo kumbai mi o de ka sega ambassadeur mun be an ka jamana ko kenga ni shin jamana tabi o ka baram ke an ka jamana ko o madugo mashila o baraw kera fo ta se wula fe clé watima afuma ko ni déclaration blebele ko ni kalana sabula ministre wu nyanye afuma ko ni travaux de huis clos ni nga se ka donc baraka wer dama machine magerewla journaliste tout kerefe ma wala tout kerefe o be talike mun kan Burkina ambassadeur be an ka jamana ko me keneka ani Burkina ka ministre de délégué ko me keneka fo ta se Niger ali ministre des affaires étrangères o fone ko me keneka ale déclaration kala kana sanga ministre yere ma Moussa Aga Taher o ya yira ka fo kulu farla nyon kam nin ka mun ko ni ka fuma ko ni déclaration de FID afuma ko na rencontre de haut niveau ko temenen ko fe ko ya jatimine ka yira ka fo Mali demunu be jamana ko kan olu ka wuli ka jo be se ka nya tugo mina AIC jamana ko no kenen la fo ta sim ko ni OIM ali min be talike mu ko ni l'organisation internationale des migrants ko farla nyon kan ninga se ka hakil jaga bokko ni ke farafina do mi se ka lafiya tugo mina o déclaration ninga se ko ka tugo mina wa kabina ke sababu ka se ka Mali dum blasira wuli ka jo ba ale ko ni kenen kan o bra gilen temenen ko fe ko ni jatimine ke Bamako sigi bam kelen fe de deuxième édition ko li hakil jaga bo bile ko ni ke ka yira ka fo abuma ko les partis olu ko ni bena kodo ko ni kam o ko be talike mun kan ka se ka jeni ka franyon kan AIC jamana saba ka tige de mun ko ni aforma ko OIM no be talike jamana de mun be ta e tungara ke fe olu ka jekulu bay o ka se ka franyon kan ni AIC jamana ka se ko tige de nyoma abina ke sababu ye wuli ka joble ko ni mun se ke nyeta sira ka se ko sabati chukumna jamana de mun be ta tunga fe o ta sira munun fe o be se ka bara jumo ne ke bun hamadian ali se ka sabati chukumna ku bena o korofo fe ne kam o manyina o shiko u bela ni ku tige nyoma ka se ka feretige abuma ko ni dialogue et respectueux ale ni Michel ka se ka be kan tugo ni jamana sabai be ka jegi tikeni nyogo maka fara o yem mawka tunga ka be se ka lafiya tugo ni ka se ka sigi tugo ko beno korofo kan o bla jeni ko ye fere utige fere mi ka sababu ya ko accompagnement prioritaire du développement ko beno fene kan o ni OIM maw wa ko bena ka sababu AIC jamana saba ka fara OIM kan ka se ka Mali dembe jamana ko kan ka se ko deme tugo na ni Burkina dew ali Niger dew se ka jegu tige nyoma tugo na wan déclaration bay ko ni jetim nege alibi jamana nyama saba ka dam le général d'armée Assimi Goïta général d'armée mu ko Abdourahmane Tiani capitaine Ibrahima Traoré o luka wuli ka joko na ni OIM maw o wutike nyoma jamana dew no be jamana nun ko kan o se ka singana tugo na ninga se ko deme ya sababu se hakilina nyuma so ku faso deme tugo na ko bara fene ko ni minake o bara gilen temenen ko fe ku be Mali marabaw fo ku sigi min kelen fene an ka jamana kono sigi kera sababu ye ka se ka jamana sabai ani OIM ku tike di nyogoma ya sa dunna to konna la jamana dum se ka lafiya tugo na nin ko ni kera kunungo ale barawiye ni ala sona ma sanga kunro amena singana tugo ni bara dayle do yele kuna fole munu sorla kene kam tungaran ke munu be ale ni ministre ya korofo amura samaro jeka fo ale sanfe
hali bi an bɛ to wulikajɔ in kɔnɔna la, n y'a fɔ a ye cogo min na, mun ye jamanadenw ka sigiba min bɛ ka kɛ n'o bɛ tali kɛ tunkarakɛw kan. An ka tunkarakɛ dɔ bɛ jamana kɔ kan, mun ye Mohamed Yara ye, ale bɛ mun kɔni ye Gabon Pointe Noire kaw fɛ yen nɔ, ale seginna ka na ni ale siɲɛ 2 ye. A ye yira k'a fɔ ale dalen bɛ jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la, ale ye mun sɔrɔ ka d'a ma, an ka jɛn ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka bɔ Congo, plus précisément Pointe Noire. Nisɔndiyaba ye n'an ka jamanakuntigi ye, n'a y'a yira k'a fɔ ko an ka tunkarakɛw jɔyɔrɔba bɛ Mali ka sɔrɔ la, n'o ye n'i ye sɔrɔ da 100 k'a 10 k'o bɛ bɔ maliyɛn minnu bɛ kɔngɔ kan ka na fara sɔrɔw kan. Donc jamana ɲɛmaa y'a yira a n'a ka baara ɲɛmɔgɔw k'a fɔ faut que ka baara de ka kɛ anw maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ, an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana jɔ n'o ye économie siraw ye. Donc o ye nisɔndiyaba ye anw ma bi k'a fɔ o de y'a kɛ n'anw nana ka sigi nin kɛnɛ in kan, ka se ka nin kɛnɛ in yiriwa la cogo min na n'a nafa bɛ se ka se an faso ma. Aw k'a dɔn k'a fɔ tunkarakɛ bɛɛ hakilina ye de ka taa tunga la ka fɛn sɔrɔ ka sigi ka na jamana kɔnɔ. Bon ko tuma dɔw la n'i nana i bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la. Bon jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya in bɛ de wuli ka bɔ yen ka se ka kɛ sababu ye, sababu min bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ bɛ kɛ multinational an ka jamana kɔnɔ ka se ka an ka jamana sɔrɔdaw la yiriwa. Olu ye janfa kumaw ye. An b'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana ye, jamana mun ni jamana caman bɛ yen n'u ka sɔrɔda bɛ Mali la, n'o o sɔrɔdaw girinnen don da la bi, n'o kɛlen bɛ sababu ye, n'u kɛlen bɛ ka kumakanw caman ta ka ɲɛsin Mali ma. A kɛra cogo cogo anw b'a dɔn k'a fɔ an faso y'an faso de ye, kow gɛlɛyara cogo cogo an bɛ segin an faso ma. Donc anw bɛ mun dɔn foyi tɛ Mali la ni hɛrɛ tɛ. An bɛ fɛ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen yɛrɛ, peut-être ni gɛlɛya in bɛna wolo hɛrɛ la, a bɛ fɔ ko n'i bɛ di fɛ k'i ja kan ka fara didenw ɲɛ. Donc anw ja kan ka fara didenw ɲɛ ka n'an faso la k'an ka faso jɔ. A laɲini man ka kɛ protocole de forme dɔrɔn ye k'a bila k'a fɔ dɔrɔn an bɛna an bɛ kuma an bɛ taa. Salon an kumana an ye hakilina caman di, a ka d'an ye o hakilina minnu dira a ka se ka waleya, parce que kuma caman ni baara t'a la nafa t'a la. Donc mun kɔni ka d'an ye, an ye sigiko fɔlɔ minnu kɛ, anw ye hakilina minnu di, o hakilina ninnu wolola ni baara minnu ye, o baaraw ka se ka dɔn. O y'a kɛ nin fɛnɛ san 2nan in na anw nana n'o baara minnu fɛrɛ kun'o kɔnɔ, an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ani minnu b'a k'u kunna k'u jilaja a baara in ka concrétiser, kuma minnu fɔra a ka waleya. Jamana jɔyɔrɔ ye mun ye, jamana k'u jɔ, anw yɛrɛ tunkarakɛ jɔyɔrɔ ye mun fana an k'u jɔ. Ayiwa, ni Ala sɔnna ma, Mahamadu Yara Gabon Pointe Noire maliden dɔ a seginna ka na a faso kɔnɔ k'a bɛna cakɛdaw dayɛlɛ. Ale tɛmɛnen kɔfɛ, an ka maliden min bɛ jamana kɔ ka minisiri Musa Ataher a fana kɔrɔfɔ d'an ma, an k'o fana lamɛn. Tout d'abord, n b'a fɛ k'aw fo, ka maliyɛnw min bɛna lajɛ min y'an filɛ sɔgɔmada in na, tunkarakɛw min kun bɛ salle kɔnɔ, min kun bɛ jamana kɔ kan, k'u fo kosɛbɛ. Minnu nana ni rencontre kɔnɔna na k'an ka invitation jaabi, u bɔra jamana 70 la ka na. Minnu nana u bɛɛ de bɛ économie baara la, u bɛɛ de bɛ wari don an ka jamana na. Donc sɔgɔmada in na baara de daminɛna parce que salon an ye forum international de la diaspora a édition fɔlɔ an y'o kɛ. O kɛlen kɔfɛ recommandation min bɔra baara la salon, o de y'a ɲini gouvernement fɛ ni édition 2nan o ka kɛ. Donc an ye autorisation ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, a y'a d'an ma k'an ka ni édition 2nan fana kɛ pour que hali bi tunkarakɛw k'a faamuya o jamana b'u kɔ, fɛn min ye u ka dɛmɛ ye, jamana fana wulen don k'u dɛmɛ kosɛbɛ. Donc ɲinan édition 2nan o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka fana o ka kɛ. Donc sɔgɔmada in na cérémonie d'ouverture min kɛra, président ye premier ministre bila ka na a tɔgɔ la pour que a ka représenter, ka président yɛrɛ ka discours kɛ a ka place la. Donc o ye fɛnba ye parce que président tɛ sɔn ka initiative bɛɛ bila a tɔgɔ kan. Donc n'i y'a ye a sɔnna ni baara in ka bila a tɔgɔ kan, o kɔrɔ a dalen don kosɛbɛ an ka tunkarakɛw la an'u ka baara la. Donc n b'a fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ, a ye dɛmɛ min kɛ depuis 105 ka na bi, a ye dɛmɛ min kɛ a ka ca. Donc n b'a fɛ o sira fɛ ka exemple kelen di, ka taa 2020 na ka na bi miliyari 56 de donna dɛmɛ na ka ɲɛsin an ka jamana kɔ kan, ani minnu ye degun sɔrɔ sira kan, ani min desela ka taa ka se Europe ou bien jamana wɛrɛ la.
ni ala sɔnna ma aw ye nin kɔrɔfɔ mɛ hali bi an bɛ to Musa ka fanfɛ sabula ɲininkali k'a ɲininka ko bi a bɛ se ka mun de fɔ malidenw ye minnu bɛ jamana kɔ kan ka se ka da u yɛrɛ la ka taa jamana marabaaw la ka na usine dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ k'o tɛ se ka tɛ ale la ale bɛ se k'a fɔ bi Mali kɔnɔ o bɛ se ka na wa danaya bɛ ka ɲɛsin ma an k'o fana kɔrɔfɔ lamɛn. An yɛrɛ k'a fɔ hali ni e yɛrɛ ni ye tunkarankɛ ni i ka wari b'i bolo i bɛ France ou bien i bɛ Amérique i b'a fɛ ka usine jɔ conteneur 10 b'i bolo ka usine jɔ difficulté b'i bolo an bɛ se k'i dɛmɛ pour que minɛnw n'u ka don ka sɔrɔ i ma wari caman bɔ o bɛ fɔ tubabukan na exonération an ni ministère de l'économie et des finances an b'o kɛ don o don tunkarankew ye donc o kelen bɛ se ka kɛ bale lajɛlen mɔgɔ tunkarankew fɛn fɛn b'a fɛ ka na o baara ɲɔgɔnna kɛ o dɛmɛ bɛ sigilen bɛ ka dɛmɛ. Ayiwa ni ala sɔnna ma o jaw yɛrɛla maaw la Seydou Keita Seydou Bile maliden don dolancilaba don a tun bɛ jamana kɔ kan ale ka usine dayɛlɛli la u y'o jaw yira maaw la ka yɛrɛ fɔ Seydou bi ko Seydou ye misaliya ye safari miliyari 15 ɲɔgɔn na Seydou Bile y'o da ka usine kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ malidenw wɛrɛ bɛ jamana kɔ kan ale fana na cakɛda yɛrɛ la jamana kɔnɔ min talen kɛnɛya kun kan o fana yɛrɛ la jamanadenw na wa ni ala sɔnna baara ninnu kɔni kununko o kun y'a masajɛriw ta ye wa bi yɛrɛ baaraw bɛ to sen na wa baaraw bɛ kuncɛ bi jɛka fɔ an na ye kɛnɛ kan yaasa ka se ka malidenw ka tungarakɛ minnu bɛ yen nɔ u ka hakilinaw ka se k'u sɔrɔ u bɛnna kuma minnu kan laɲiniw ye mun ni mun ye o nana samaraw jɛka fɔ ale sanfɛ. hali bi an ka jamana kibariya ko la an y'a ɲɛ yira la k'a fɔ mun ye an ka jamana sifinnakaw a fɔ ma ko les jeunes leaders olu ye wuli ka jɔ belebele kɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ n'an ka jamana wolomasiri tabaw sabula kabi san 2012 an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni ka kɛlɛ ta ni ka cogo an kunna kɛlɛ min tɛ an ka kɛlɛ ɲinini ye o sɔrɔla maa min fɛ janfa jugu la bɛnnen nansara jamana dɔw fɛ ani farafin jamana dɔw yɛrɛ fɛnɛ fɛ ka se ka yira jamana finitigilakaw la ko malidenw b'u kɔ wa ko nin ye ko daminɛ de ye wa ko in u bɛ to senna fo ka taa fɔ mun kɔni kɛra jamana sifinnakaw les jeunes leaders olu ye kunnafoni di baro kɛ maison de la presse ale kɔnɔna la a kɔni kɛra kinisɔndiya kɛnɛ belebele sabula donsow tun bɛ kɛnɛ kan musow tun bɛ kɛnɛ kan sifinnakaw tun bɛ kɛnɛ kan cɛ fara muso kan ani kɛlɛkɛla kɔrɔ fo ka taa se an ka dɛmɛbajɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ tali kɛ yirisiw kan olu fana ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan o bɛ kɛ sababu ye ka yira k'a fɔ ani fisi minɛni k'o ye komi ni a man ka to ten sabula ka dankari jugu la maa 2000 ni a kun kan fɛ ka se ka bɛɛ bɔnna nin na k'o ye kunnawolo belebele ye wa ko se ka to kɔ sifinnakaw olu tun bɛ kɛnɛ kan a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɔlɔ ka ɲɛmaa la Mamadu Jawara an ka ale kɔrɔfɔ lamɛn fɔlɔ. aw bɔra san de kɔrɔ ka ka baaraw bɛɛ fasoko la n'a ye nin idée in ye k'a sɔrɔ ka jeune leaderw bɛɛ wele ka association bɛɛ wele Mali ko de don parce que an ka armée éclat min kɛ ani fils a jagoyalen don an ka jeunes wele ka bɛɛ wele bɛɛ ka na ka foli lase armée ma ka yira maliden bɛɛ la an bɛ armée kɔ bi an bɛ armée kɔ sini n'a y'an m'an da ka sunɔgɔ grâce aux forces armées. Donc, ne ka tɛmɛ kuma la n'a foli b'aw bɛɛ ye an bɛna kuma di an dɔgɔninw ma n'an kɔrɔw u ka kuma don kuma kɔnɔ. Ayiwa ale tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Dr Jire ale fana ye maliden min n'a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ bi kosɛbɛ an ka jamana lakana ko ale wulikajɔ la sabula ale kɛnɛya maa ye a bɛ taama ka taa Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka kɛnɛya ta ni ka ɲɛsin an ka jamanadenw mago bɛ dɛmɛ la bi Dr Jire an ka fina kɔrɔfɔ lamɛn. A dɔgɔnin a fa a bɛnkɛ mun ma to nin kɛlɛ la o tɛ yen donc k'a fɔ k'i ka armée défend diyagoya de don. Parce que bi an ka soldats bɛ terrain kan u bɛ ANEFIS u bɛ fan bɛɛ u bɛ k'an filɛ an bɛ mun fɔ o de b'u galvaniser o de b'a juru la ko mɔgɔw b'u kɔ parce que adamaden mun sɔnna k'a nin di k'a ka jamana sauver ka na bi k'u fɔ k'u wele ɲuman dɔn u bɛ ka mun kɛ fo ka jugu malo an kan k'u fo ka armée malienne fo. L'armée reste la colonne vertébrale d'une nation. Mais pour cela, on a besoin de tous les Maliens. Aouyamu. Essensi Bali, Aouyamu. Le rang, Aouyamu. Comment Aouko, Kawe Fegake Aouyere. Donc, au de Kosobi, Naouyaye, Anseraka, Befaragnon, qu'à moins de 72 heures. C'est pas le volume gagnant mouillé.
ayiwa ni kun ye docteur Jire an bɛ to kɛnɛ kan hali bi musolakaw ma to kɔ honorable Dala Makalu ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se mun kɔni SEDEM olu fana musow tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ se ka taa olu musow kɔ sabula olu cɛw de ye finitigilakaw ye o denw ye finitigilakaw ye wa ko kɛlɛ in olu musow ni sɔrɔsiw kɔfilɛ kuma o kuma u b'olu jɔyɔrɔ sɔrɔ kɔfɛ an ka musolakaw fana kɔrɔfɔ lamɛn. Fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan nɔ an bɛ foli k'u ye an ka dugutigilakaw an ka donsow an ka diinɛmɔgɔw ani laadamɔgɔw an bɛ foli kɛ bɛɛ ye foli belebeleba an b'a kɛ an denw n'an dɔgɔninw ye n'o y'an ka sifin naka minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ sigi wulada in na k'a fɔ k'u bɛ an ka finitigilakaw remercier u ye fɛn minnu kɛ ANEFIS an kɔni nisɔndiyalen de nana ka n'u dɛmɛ u ka ko la parce que finitigilakaw ye bɛɛ de ta ye mɔgɔ kelen ta tɛ an denw don kuma tɛ an musolakaw an denw don an balimakɛw don an cɛw don an faw fana don donc ni gɛlɛya min y'olu sɔrɔ o y'an ka gɛlɛya nisɔndiya fana y'u sɔrɔ o ye an ka nisɔndiya de donc an musow kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a yira armée la an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini toujours n'u wulila an b'u kɔ parce que muso kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ o ka ni degun fɛn fɛn ye den sɔrɔ o y'anw de ta ye donc an kɔni nana an ka soutien dɔrɔn de yira u mana wuli su u mana wuli tile u mana wuli heure o heure u k'a dɔn k'a fɔ ko musow b'u kɔ Mali. ayiwa ni ala sɔnna ma ni kun ye dɛmɛ min taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu donna ANEFIS mara kɔnɔna la don ta kɔnɔna la a kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye u nana s'aw ma radio Jɛkafɔ ale sanfɛ. hali bi an ka jamana kibaruya ko la an bɛ to musow ka wulikajɔ kɛnɛ kan an balimamuso dɔ sifinnaka don ale y'a laɲini ka yira k'a fɔ ko cɛsiri ni wulikajɔ foyi de tɛ o bɔ ka musow fara ɲɔgɔn kan ni ka cakɛda belebele dayɛlɛ cakɛda ka baara bɛ taa sanuya ko fanfɛla k'a fɔ ko min kɔni ye k'a fɔ koloni clean na n'o bɛ tali kɛ mun kɔni ye safunɛ ka se k'o dilan cogo min na a fɔ jɛkulu de ma ko min kɔni ye koloni groupe international la o ka cérémonie officielle de lancement de la marque koloni clean ale baaraw kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ ale ka nin safunɛ jigilan min filɛ nin safunɛ kuruma ale ni mun kɔni tulu mun taw ale ni mun kɔni hali sokɔnɔ kasa jalaw fo ka taa se an balima minnu bɛ yen ni ala y'u lujura mun kɔni ye k'a fɔ a fɔ ma ko yefugew olu fana ka mun tulu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ni musolaka in fɛ mun kɔni n'a bɛ tali kɛ madame Asko Fare kan wa ale kɛrɛfɛ chambre de commerce industrie du Mali maaw ale ni mun kɔni ye chambre de commerce régional du Mali olu maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan u ka ɲɛmaa Umaru Jalo ale tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se mun kɔni an ka ministre kɔrɔ jamana in kɔnɔ n bɛ tali kɛ Mahamani Babi kan fo ka yira k'a fɔ mun kɔni ye musolaka ka nin wulikajɔ in kɔni a kan ka dɛmɛ sabula muso ale ka cɛsiri kɛ ka nin cakɛda sugu dayɛlɛ jamana kɔnɔ ko jamana marabaaw kɔni mako bɛ o la o kɔrɔfɔ bɔra Mahamani Babi ale min ye ministre kɔrɔ ye fo ka taa se cakɛda in yɛrɛ ɲɛmaaba directrice n bɛ tali kɛ mun kɔni ye k'a fɔ madame Asko Fare mun kɔni ye Awa Ben Mariko kɔni ye ale ni maaba caman wɛrɛ a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ chambre de commerce tɔgɔ la maa min tun bɛ yen o ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ mun kɔni ye chambre de commerce régional du Mali ale ɲɛmaa Umaru Jalo a bɛ ɲɛfɔli kan ye. a directrice an b'a fɔ kosɛbɛ parce que a ye initiative min sɔrɔ nin ye ka produit kuraw bila an ka jamana sugu kan produit minnu fana n'a bɛ dilan yan de n'a bɛ bɔ yan de o de ye anw ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye chambre de commerce ka laɲini de ye jagokɛla fɛn o fɛn bɛ yan u bɛɛ lajɛlen ka bɔ dɔɔni dɔɔni ka bɔ jago cadre kɔnɔ ka don industrie kɔnɔ donc a filɛ o de sira kan an b'a encourager o la kosɛbɛ wa ani chambre de commerce bɛ ɲɔgɔn fɛ o la kosɛbɛ inchallah n y'o de fɔ kuma kɔnɔ sisan a ka d'an ye madame directrice générale ye n bɛ baara min kɛ nin ye an b'a fo nin na kosɛbɛ an b'a ɲini jagokɛla bɛɛ ka nin de kɛ surtout a ye musow ka domaine min ta nin ye a yɛrɛ anw bɛ misali fɔ mais ale ye misali de kɛ nin ye san ka yira bɛɛ la donc an bɛ muso tɔw encourager minnu bɛ muso entrepreneur tɔw bɛɛ lajɛlen encourager minnu bɛ entreprise kɛ la u bɛɛ lajɛlen ka madame ka sira in ta pour que ni ɲɔgɔnnaw ka caya an ka jamana kɔnɔ minnu kɛra an bɛ produit ɲumanw sɔrɔ minnu bɛ bɔ an fɛ yan minnu bɛ dilan an fɛ yan wa an yɛrɛ bɛ minnu utiliser fana an ka nafa b'o de la kosɛbɛ ne tɔgɔ Umaru Jalo Bamakɔ. ayiwa ne tun ye Umaru Jalo ye Bamakɔ chambre de cirque ale ɲɛmaa ale kɔni tun bɛ k'an balaka in dɛmɛ chambre de commerce yɛrɛ tɔgɔ la ale tɛmɛnen kɔfɛ maa min yɛrɛ hakilina in ta madame Asko Fare an ka fina kɔrɔfɔ lamɛn. ne tɔgɔ madame Asko Fare Awa Ben Adam Mariko ye Colony Groupe International la k'a fɔ an bɛ produit caman ye sugu la produit minnu bɛ yen u adaptelen tɛ an ka société la mangoro kolo baden bɛ yen nimbulu o caman bɛ yen an yɛrɛ ka
farafina yiriw bɛ yen olu nafa ka bon kosɛbɛ donc an nana sigi ka jateminɛ kɛ munna an tɛ o yiri ninnu ta k'a labayɛlɛma k'a kɛ safinɛ ye k'a kɛ tulu ye tulu minnu ni safinɛ minnu bɛ se ka ɲɛ mɔgɔ farikolo ma en même temps ka environnement protéger content na ne sewara parce que ne kun t'a dɔn ko n ka ko bɛna kɛ koba ye n bolo ministre y'a jadonna représentant chambre de commerce ANPE o n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ de y'a jadonna ni aw presse kuma fosi tɛ ne fɛ ani ce ani baraji kɔ safinɛ ni safinɛji a bɛ sɔrɔ suguw la a bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka butigi la n'o bɛ Amdalaye ACI a bɛ sɔrɔ yen a bɛ sɔrɔ supermarché caman na a bɛ sɔrɔ butigi misɛnnin caman fana na nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kungo ye bɛɛ bɛ jamana in situation dɔ sisan a ma nɔgɔ ne kɔni b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ne kan an ka nin ko in kɛ koba ye parce que nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kungo de ni ala sɔnna ma maliyɛn bɛɛ fara i kan o kɔrɔfɔw bɔra Umaru Jalo da mun ye chambre de commerce district Bamako ale tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ o na wuli ka jɔ bɛɛ kɛ chambre de commerce ɲɛmaaba Manju Senpara ka na se ale yɛrɛ ma ka se ka balaka in dɛmɛ cogo min na sabula ni tulu ninnu a ka fisa an ka jamanadenw dɔw yɛrɛ ma minnu lujura bɛ bi mun kɔni ye fugeya la ka se k'u dɛmɛ n'o tulu ɲuman kɔni ye sabula olu ka tulu fanba tun bɛ bɔ nanzara jamana kɔnɔ ka muso la k'a ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ k'u bɛna dɛmɛ cogo bɛɛ la cɛsiri sigi b'a kan yaasa muso tɔw ka se ka ɲɔgɔn la degun tɔ kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana s'aw ma radio jɛka fɔ ale sanfɛ a bɛ to hali bi an ka jamana kibaruya ko la lakana ko an bɛ taa ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ wele ko ministère de la défense des anciens combattants ni ale yɛrɛ minisiri ye jamana ɲɛmaa ye gendarme Asimi Goyita hakili to ɲinikaw fɛ ale ka danga fɔlɔ min bɛ ministre délégué n'o bɛ tali kɛ ministre de défense et des anciens combattants délégué n'o bɛ tali kɛ mun kɔni général de division Umaru Jara ale n'a ka lakana ko ministre de la défense ministre de la sécurité de la protection civile Daoud Ali Mohamedine général de division nin fila tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ san 5 tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ baara minnu kɛra jamana ɲɛmaa fɛ ka se ka mun kɔni ye lakana ko minanko cɛsiri sira bɛɛ lajɛlen kan an ka se ka kɛ an kolo la cogo min na a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ mun kɔni ye Umaru Jara an ka kɔrɔfɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ an taara joli somara in na pour que ka conférence dɔ kɛ ne ni ministre de la sécurité ani protection civile donc a bɛ ka don comme transition ye san 5 sɔrɔ donc baara mun sera ka kɛ ministre de la défense la k'an k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye u k'a dɔn mun kɛra donc n ka fɔ la sisan an ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an banbatɔ mun banna ka ala ka hinɛ u la an k'u dayɔrɔ suma banamatɔw fana ala k'u kɛnɛya an ka mɔgɔ min mɛnnen don otage la ala an bɛ fɛn bɛɛ kɛla pour que u ka se ka bila an y'a daminɛ n'o ye fɔlɔ donc an bɛ waleɲuman dɔn k'a ɲɛsin an ka autorités ma en tête le général d'armée Assimi Goïta le président de la transition chef de l'état chef suprême des armées en même temps ne bɛ kuma ale tɔgɔ la bi parce que c'est lui le ministre de la défense et des anciens combattants donc o bɔlen an bɛ jamanadenw fo parce que n'i y'a ye ni fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ c'est que fɛn fila de don an bɛ to ka mun fɔ c'est que jamana ɲɛmɔgɔ président a ye orientation claire di k'a fɔ an bɛ fɛ a ka kɛ tan de jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya a bɛ an ka baara bɛɛ bɛ to o cadre la donc an bɛ ka fɛn fɛn kɛ défense la a bɛɛ bɛ ka k'o cadre la a mana kɛ recrutement a mana kɛ formation a mana kɛ opération a bɛɛ b'o cadre la donc siraw yiralen don k'a fɔ ko an bɛ taa nin sira de fɛ filanan ye mun ye hali ni institution dira ni jamanadenw tɛ ka armée jigima tutu a ka gɛlɛn donc bi bi in na an b'a fɔ an bɛ jamanadenw fo mali bɛ ka taa ɲɛ cogoya min na jamanadenw de bɛ ka armée soutenir o de y'a to an bɛ ka se ka nin fɛn bɛɛ bɛ soutien kɛ n'i ka cogo ye dɔw ta ye duwawu ye dɔw ta ye ka bɔ ka kuma ka armée dɛmɛ dɔw ta ye ka information di armée ma o de y'a to an bɛ ka o bɛɛ de farala ɲɔgɔn o de y'a to ani effort mun kɛra pour que ka ayiwa ni kun ye général de division mun ye Umaru Jara ye ale min yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ka danka ye défense ale kɔnɔna ni ancien combattant ale tɛmɛnen kɔfɛ Daoud Ali Mohamedine ale fana ɲɛfɔli kan ye aw nana an ka wele lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ k'aw ni ce aw ni baraji n'o ye an ka dugutigilakaw ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye n'o ye an ka kumatigiw ye kabini kelen ni filila kuma la a bɛ yafa ma parce que a ma nɔgɔn bamanankan ma nɔgɔn n bɛ se ka fili kuma la an ka ancien combattants bɛ yan
ani an ka sifilakaw bɛ yan conseil national de la jeunesse sarasi ɲɛmɔgɔw bɛɛ bɛ yan ani sarasi catégorie bɛɛ bɛ yan n'o officier sous-officier militaire de rang ye aw bɛɛ ni ce aw nana an ka wele lamɛn sɔgɔmada na a diyara n ye an nana ka a fɔ dɔɔni dakuru ɲɛ damanan na an sera ka min kɛ san 5 in kɔnɔ caman kɛra nka caman bɛ halisa ka kɛ n y'a fɔ an kumana fɛn min ko recrutement ye n y'a fɔ n ko n tɔɲɔgɔnkɛ kumana kan recrutement caman de kɛra nin san 5 in kɔnɔ ne ko n ko n tɛ a ma n'an ye kuma caman ka don détail la n'o ye ka chiffres fɔ ka jatew fɔ nka kuma dɔ a ka ɲi fana k'a fɔ o de kama n y'a fɔ n ko n'i y'a jateminɛ polisi dɔrɔn ni protection civile an ye 10,5 de recruter nin san 5 in kɔnɔ 10,5 o 12 o ye polisi dɔrɔn ye n tɛna polisi effectif fɔ ye nka an ye min recruter a ka ca ni polisi ka effectif tilancɛ ye min recrutera protection civile la o bɛ 2,000 ani dɔɔni 2,000 ani 600 hakɛ n'i y'a jateminɛ o fana b'i ko o ka effectif tilancɛ donc nin tɛ dɔɔni ye mɔgɔ t'a la nin tɛ dɔɔni ye ka baara ɲini ka di mɔgɔ ma nin tɛ dɔɔni fana ye nka k'a fɔ fana ko o kɔfɛ min ye infrastructure ka baarakɛyɔrɔ jɔ ka so jɔ n tɔɲɔgɔnkɛ kuman'a kan so caman bɛ ka jɔ ka di an ka mɔgɔw ma minnu bɛ armée kamalennaw dɔn a bɛ fɔ yɔrɔ dɔw ma ko bugusenniw o tɛ fɛn ye an bɛ fɛ min ka continuer o de kama jamana kuntigi n'o gendarme Asimi Goita a y'a lajɛ k'a fɔ k'a bɛna so dɔw jɔ a daminɛna ka ca ɲini kana ban ayiwa ni ala sɔnna ma wagati yɛrɛ koron kɔni kama ni kunnafoniw caman bɛ an bolo wa n'ala sɔnna don nata kɔnɔna la aw n'a kɔrɔfɔw caman sɔrɔ mun bɛ tali kɛ général de division Dawudu Ali général de division mun kɔni Umaru Jago kɔrɔfɔ caman bɛ an bolo nka wagati yɛrɛ koron kɔni kama nka u ye laɲini min kɔni kɛ k'a fɔ ko bɛna maa kuraw ta tuguni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la wa sɛbɛnfuraw kɔni bɔra ka ban sifinnakaw ko mun kɔni fintilakaw bɛna tali belebele kɔni kɛ o sɛbɛnfuraw bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ don nata kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye an donna sama dɔw jɛ ka fɔ ale sanfɛ ayiwa ka kɛ ni wagati yɛrɛ koron kɛcogo ye nin de bɛna dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru ale baaraw kun cɛli kan ka sɔrɔ ka mun kɔni ye folikan ta ka ɲɛsin lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma mun ye kuma baaraw denkɛ n'aw balimakɛ a kun bɛ ne bolo ne ye Mahamadu Mayiga ye ne maa mun jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na tɛkiniki ka tɛgɛ don bitɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bitɔn 300 ni a kun kan fɛ o kun ye Prince ale ka baara ye Ahmed Jakite le Prince de technique bɔlɔlɔ siraw fɛ ka jaw ta ni ka se k'u bɔlɔla ka taa o kun bɛ maa min ka baara kun ye mun kɔni ye Sylvie Dako ye ka bɛɛ bila maa min ka dangana kɔnɔ cɛ ka fɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate a bɛɛ bɛ laɲinɛ maa min fɛ o de an ka rédacteur en chef karamɔgɔ Bokar Traoré k'a fɔ ye nin de kɔni bɛ danni kɛ mun kɔni an ka bi dɔgɔkun ale kibaruya kɔnɔ n'o tɔ kɔnɔna la a kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana sama radio jɛ ka fɔ ale sanfɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa assalam